Aw sira fɛ an y'a mɛn ko min ye Mali lasigidenso kɔnɔna Faransikaw fɛ yen k'u ye an ka lasigidenso baarakɛla 2 gɛn. Faransikaw ko olu kana t'u ka dugukolo kan ko min ye sini ye o ti kalo tile 20 ye k'o kan'u sɔrɔ u ka dugukolo kan. Ayiwa Bamakɔ yan fana Mali fana ko u ka mɔgɔw ma maa 5 fala ye k'olu fana ka kɛnɛ bila k'u fana kana sini sibiri kana u fana sɔrɔ yan. Waleya in kɔni ne bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ Faransi yɛrɛ ɲinibaatɔ don. N'o tɛ ko min kɛra ale fɛ yen kunun o lakali a n'o ko kɛ e m'a ye kunun u ye télé ninnu bɛɛ tigɛ a. Ja bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ la ko mɔgɔw b'o ye an yɛrɛ tun b'an ka tɔ ninnu gɛn u y'a bɛɛ de tigɛ. Sisan Mali ale ye Faransi ka maa 5 gɛn. Faransi ale ye an ka maa 2 gɛn. Fala ye maa minnu bɛ yen n'olu gɛnna nin ko in hukumu kɔnɔna na k'u ka segin ka na Bamakɔ k'u tɛ se ka to yen tuguni Faransikaw fɛ o ye Batinɛ Oludubu Kulubali ye ani Usumani Kamara olu yɛrɛ k'u ma se Bamakɔ ka ban de. N ɲɛ kibaruya labanw na kɔni u sera Bamakɔ ka ban. Mali fana ale ko maa minnu fana ka bɔ yan n'u bɛ Faransi lasigidenso la k'u ka taa so k'u tɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ yan tuguni k'u kɛra maa mangow ye. Fala y'o maa fɔlɔ o ye Anthony Claude Perez ye, Benoît Hervé Payet, Richard Maxime Kolskaga, Madame Annie Fontaine épouse Wan Xinping, ale cɛ ye chinois ye dɛ, Honoré Arajamasatemnia ni kɔni nin ye Madagascar ka ye sa o ko wa k'a ɲininen ninnu maa 5 fɛ fala ye ko Mali sigi Faransi ka lasigiden kɔni ka hukumu kɔnɔna na k'o baara banna u bolo tile 3 dira u ma k'u ka taa. Fala ye nin ko in man ka bali maa la sabula kabi kuma jan Mali ale ni Faransi tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ. I b'a kalama k'a fɔ ko min ye Ablaye Mayiga ye ale ka laseli senfɛ diɲɛseleke 4 lajɛ la o yɛrɛ dɔ wɛrɛ bɛ nalen tuguni min ye septembre kalo san 2024 Ablaye Mayiga ko min ye waleyaw ye min ye maaw ka kow ye n'i ye kelen kɛ an na an yɛrɛ bɛ kelen k'i yɛrɛ la n'i ye tɛgɛ ci an ɲɛkɔrɔ an fana na tɛgɛ ci ɲɛkɔrɔ fala ye a b'a fɔ ma nanzarakan na ko réciprocité wa an t'a dɔn réciprocité de. O la ko jamana o jamana n'i kɔni y'a kɛ Mali la i k'i sigi n'a ye k'an ta tɛ to juru la cogoya si la. O la sa o kuma min fɔlen filɛ nin ye o kɛra kangaridakan ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna wa min ye nin waleya in ye a nana sa kana basakili ci Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na Faransi ni Mali fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bila tile tɛ hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ an man di patikoloba jɛ nka ko in ka lakurakuraya fala ye utu kalo tɛmɛnen tile 14 Faransi ko k'a ka maa dɔ ma ko o ye a ka lasigidenso baarakɛla ye nka o nana ye fanga jalaki fanga jaso la anw fɛ yan u ka chef de renseignement n'o ye DGSC ye o maa don Mali kɔni y'o minɛ k'o bila kaso la o bugunatigɛw k'o jaw bɛɛ lajɛlen bɔ bɛɛ ka se ka o maa kofɔlen in ye o tɛ i ka cɛ sa yanni ye sa wa min ye Faransi ye yanni ale ka na ka sɔn ani Mali ka sigi ka kuma ka se ka waleyaw fɔ ɲɔgɔn ye min b'a to bɛ ɲɔgɔn faamu ka nin ko in k'a lajɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ale ma fila wɛrɛ kɛ koyi ale fana ko dɔrɔn ko Mali an ka lasigiden minnu b'a fɛ yen maa 2 k'olu ka taa ka bɔ yen Faransi dun b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ fala ye kabini san 2022 san Mali y'a fɔ a ka lasigiden ɲɛna min bɛ Mali kɔnɔ k'o ka taa o fana kɔfɛ Faransikɛ wolomasiri taba minnu tun b'an fɛ yan olu fana ye waa wɛrɛ Faransi yɛrɛ se min tun b'a ye cɛncɛnfuga jamanaw kan o bɛ ka dɔgɔya suko ni dugusajɛ cɛ ale tun b'a fɔ diɲɛmaa ɲɛna jamana minnu bɛ yen n'o ye anw n'aw ɲɔgɔnnaw ye n'an kan ka kuma maa fɛ n'an kan ka fɛn fɛn kɛ f'an ka tɛmɛ ale fɛ wa Mali ale bann'o ma pewu fala yi hakili b'a la Asimi Goyita ka laseli dɔ senfɛ a ko Faransi jamanakuntigi k'a tɛmɛna jamana wɛrɛ maa fɛ k'ale wele ale y'a ka telefɔni ta min kɛ u tilalen foliw la k'a y'a fɔ ale ye ko maa 3 b'ale bolo a b'a fɛ minnu ka kɛ jamanakuntigi ye. Asimi ka o kuma in o kɔfɛ tuguni Asimi ko min ye
jamana ba dɔ fana maa nana olu fana ko maa fila b'olu bolo kelen bɛ kɛ premier ministre ye kelen bɛ kɛ président ye a don ko Macron ko min ye IBK ye ko n'olu tun ye kumaw fɔ a ye k'a b'a fɔ ko n bɛ taa miiri ko Asimi ka bɔ miiri la ko wa k'a ka kuma kelen f'u ye Asimi ko miiri tɛ dɛ ko olu yɛrɛ bɛna u jɔ u kolo la de sisan ko dɔ kɛra ten fala ye Faransi ale t'a fɛ k'a dabila min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye kabini ale kɔni bɔgɔ fiyɛra anw fɛ yan nansara jamanaw fana fɛ a bɔgɔ fɛgɛyara bibi na Faransi yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲini na sɔrɔko ta nasira fɛ fɛn caman bɛ yen o degun b'u kan o na kɛ u kungo ye nka bibi na u ni Mali karilen don ɲɔgɔn na min na o ye k'a fɔ hali maliden minnu ka sɛbɛn min b'a fala ye a dɔw sɔrɔli ka gɛlɛn wa kabini Mali yɛrɛ de kɔni ye Faransi yɛrɛ gosicogo jira diɲɛmaa la ka tila ka taa AES sigi ka o nu minɛ ka Niger sɔrɔ ka Burkina sɔrɔ Faransi ko ayi ko da bɛ anw ye sunata an ye don o don bɛnbɛnbɛn don o don jajugu don o don bamancawale ɲugawale kabaw kɔkɔrɔma doni fɛɛrɛw sigili sen kan ka anw kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen ferege an senkɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta jamana bɛ k'i jɔ k'i tilen ka se ka baaraw kɛ Faransi sisan mankan b'a yɛrɛ fɛ fala ye a yɛrɛ ɲinitɔ yan'a ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la a taara bɔ ni mun ye ko k'anw ka lasigidenw gɛn o tɛ sa anw ka giri o ka sa k'o kuma ta k'o fɔ ka ɲinɛ gɛlɛya min b'u ka jamana kɔnɔna na ayi fɛn kiroga kelenw tɛ bɛɛ n'i kungo de don bi diɲɛ kɔnɔ ba n'a kɔnɔ ko sɛ fana n'a kɔnɔ ko wa ko n'a tigi de bɛ yaala fala ye an ye min sɔrɔ su in na nin y'o ye a ko nɔgɔnin fɛ conseil des ministres a kɛra bi kulu